Foli b'aw bɛɛ lajɛlen maliyɛn cɛ ani muso denmisɛn ale ni mabakɔrɔ aw minnu sɔgɔlen don Tam Tam TV jabaranin kan ni wagati in na ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw olu cogoyaw ye ko aw ka aw bisimila aw ka kunnafoniyaw walawalali kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni bi tɛnɛ ni o bɛ bɛn octobre kalo tile 6 san 2025 kibaruya dayɛlɛnna bakɔrɔba minnu bɛ an bolo ni an bɛna olu walawala ni ka o da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ ka kɛɲɛ ni jamana lakana o sabatili ye k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ye wulikajɔ belebele ni ka o kɛ an ka jamana dugu fila la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ tali kɛ Segu mara fo ka taa se Tombouctou o ma ka se ka dankarikɛ banbagaci wale kɛbagaw la an bɛna an da don o la ko o walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an b'a fɔ ko Faransikaw fɛ yen nɔ ko a gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ barisabula olu ka minisiri ɲɛma ko ale kɔni ye a ka baara ɲɔngiri sɛbɛn ni ka o ta ka o bila jamana maraba o ɲɛma an bɛna an da don fɛnɛ na ko walawala ni ka o da aw tulo kan ni an bɔra yen nɔ an b'a fɔ ko jamajɛ kɛnɛya o sabatili bunakun kan ko fɛn min kɔni ye baara ye ni o talen don ko octobre rose o baaraw olu bilala sen kan ni an bɛna an da don fɛnɛ na ko walawala ko o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ni an bɔra yen nɔ dolanci ko nasiraw fɛ an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka samata sɛgɛw ye minnu si bɛ san 17 ɲɔgɔn na o bɔɲɔgɔnko la olu yɛrɛ fɛnɛ ye dolanci kɛ n'u ye sebaya sɔrɔ an bɛna an da don fɛnɛ na ko walawala ko da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolo kɔrɔ. An ka finitigilakaw ye wulikajɔ ni ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana dugu la ni o bɛ tali kɛ Segu la u ye wulikajɔ belebele kɛ ka se ka dankarikɛ banbagaci wale kɛbaga maaw olu la an b'a fɔ ko o wulikajɔ in senfɛ baara minnu ni o bolodara ko o kɔnɔna na u kɔni ye mugujugu foronta caman ni ka olu minɛ ka o lacɛn fo ka taa se fɛn min kɔni a hakɛ bonyana kosɛbɛ jugulamɔgɔw olu fan fɛ barisabula fɛn min kɔni jatigɛ wale ma 15 ɲana bɔɲɔgɔnko dankarikɛra olu la ale ni moto 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o minɛna an ka finitigilakaw olu fɛ o wagati kelen kɔnɔna na Tombouctoukaw olu fɛ yen nɔ an ka sanfɛ kɛlɛcɛw yɛrɛ fɛnɛ ye ko balamaga yen nɔ barisabula u ye baarakɛ mun ni o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni banbagaci wale maaw dankarikɛli la o la o baara ninnu kɔnɔna na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye pick-up 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye ko an ka maaw ye o sɔrɔ fo ka taa se u ye gɛlɛya belebeleba ta ni ka o don banbagaci wale maa ninnu u ka taga ni ka segin baaraw olu la o hukumu kelen kɔnɔna na an b'a fɔ ko an ka état major ni o ye an ka finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔ ye ani u ka kuma laseda ye ale ye foli kɛ an ka finitigilakaw filɛ ni wulikajɔ min na ale ni nin jija min na ani cɛsiri min na walasa fɛn min kɔni ye jamana lakana o ka se ka sabati ka tila ka weleweleda kɛ jamana kɔnɔdenw ye ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la ani ni an ye fɛn min kɔni ye nin banbagaci maa ninnu ye ka se ka weleli kɛ ka u bolo ta ni ka o di an ka finitigilakaw ma lakana baara minnu o bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ ale bɛ se ka taa tɛmɛ a latɛmɛ cogo ɲuman na cogoya min na o sɔrɔla o kunnafoniya la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Faransikaw olu fɛ yen nɔ ha gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ mara nasiraw fɛ barisabula Faransi minisiri ɲɛma ni o ye Sébastien Lecornu ye sɔgɔmada in na ale y'a ka baara bila sɛbɛn ni ka o di jamana ɲɛma ma ni o ye Emmanuel Macron ye k'a yira k'a fɔ ko ale ni a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen na u ka baaraw ni ka olu bila o hukumu kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni Emmanuel Macron ale ka fanga kɔnɔna na ko fɛn min kɔni gouvernement sigila ko caman barisabula nin ye a minisiri ɲɛma 7nan nin ye mun ni o ye a ka baarabilaw kɛ fanga in kɔnɔna na o wagati kelen kɔnɔna na an b'a yira k'a fɔ ko maa caman ka yeta la k'u y'a yira k'a fɔ ko ni waleya min talen filɛ ni ka o kɛ ko o b'a yira k'a fɔ ko Faransi ye jamana ye min ni a mara ka go fanga sinamatɔ mun bɛ Faransikaw olu fɛ yen nɔ olu maa fila olu bɔra ni ka kuma jɛlen ni kuma kilennen fɔ u ka hakilina na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o maa fɔlɔ ni o tɔgɔ ko Jean-Luc Mélenchon ale y'a yira k'a fɔ ko u ka jamana sariya sunba sariya se 68 ko ka o bila sen kan ni o bɛ tali kɛ ka fanga ntaraki jamana ɲɛma la barisabula ko jamana mara min ni o kalifara la ko a ma se ka o baara ni ka o kɛ a kɛcogoya la o wagati kelen kɔnɔna na Marie Le Pen ni ale yɛrɛ fɛnɛ ye fanga sinamatɔ ma jolenba ye ale yɛrɛ fɛnɛ bɔra k'a laseli kɛ ni ale y'a yira k'a fɔ ko wasabulon min bɛ Faransi ko ka wasabulon yɛrɛ de ci ko u ka segin ka taa kalafili kura o la so kɔni sɔrɔla o fɛnɛ kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kɛnɛya ko nasiraw fɛ an b'a fɔ ko kalo kelen min bɛ ta ka kɛɲɛ fɛn min kɔni ye Chine bon ale ni wolonugu da bon ni o banakisɛw kɛlɛli ma an diɲɛ fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ ko o baaraw ninnu donna anw fɛ yan nɔ sɔgɔmada in na an ka minisiri min ka baara bɛnnen don kɛnɛya sabatili ma ni ale tɔgɔ ko colonel major Assaba Diallo Touré kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o kɛra place du cinquantenaire la k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye wulikajɔ ale ni ɲɛfɔli o ka se ka kɛ jamana kɔnɔdenw ye ni bana kofɔlen ninnu kan anw fɛ yan nɔ k'a yira k'a fɔ ni nin ye a tako 4nan o kɔni ye anw ka jamana kɔnɔna na
ministre ye a dase kuma ma ni aya ashoni sigi mun ka o de be tali kɛ ko ni bana min filɛni a bɛ se ka kunbɛn ale ni an ka wuli ka jɔ kɛ ka se fɛn min kɔni ye kɛnɛyasow la ka taa an yɛrɛ jateminɛ n'a y'a sɔrɔ ni bana kofɔlen mun ni a bɛ ka fɔ ni a daminɛ bɛ tali kɛ sira minnu na ni olu dɔw tɛ an na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko walasa ka se ka kɛnɛya ni ka o sɔrɔ jamana fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kɛnɛya tɔnw ye ko olu yɛrɛ fɛnɛ bilalen don sen kan walasa i ka se ka taa i yɛrɛ lajɛ cogoya min na n'a y'a sɔrɔ ni bana kofɔlen ninnu ni a nasira dɔw tɛ i la. Octobre rose a daminɛna depuis 1990 mais Mali ye ɲɛ minɛ Mali ka san 4 nan de y'a ko la donc an farala diɲɛ mɔgɔ kan ka mois d'octobre kɛ dépistage ani ka kunnafoni di mɔgɔw ma cancer in kan cancer in b'a to mɔgɔ caman de bɛ to a la ko bana kunbɛn a ka fisa ni bana furakɛ ye min fɛnɛ don mɔgɔ ka ladɔnniya bana na o de y'a to an ka objectif tɛ dɔwɛrɛ ye an y'a fɔ ɲinan campagne na fo muso miliyɔn 1 ɲɔgɔnna k'a dɔn cancer yɛrɛ ye mun ye n'olu y'a dɔn cancer ye min ye olu ka se k'a dɔn mɔgɔw da dépistage ka kɛ mois d'octobre la a fɔra cogoya min na ni campagne bɛ kɛ fo 31 octobre mais hali ne campagne tɛ an ka centre de santé de référence bɛɛ la an ka dɔgɔtɔrɔso fɛn fɛn na dépistage ni fɛn ninnu bɛ se ka kɛ donc ne mɔgɔ min sigalen yɛrɛ la i ka t'i yɛrɛ lajɛ ni fɛn ma y'i la a fɔra a banna i bɛ siɲɛ wɛrɛ kɔnɔ ni fɛn y'i la fɛnɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ kɛlen don ka labɛnw sabati walasa cancer a ka se ka furakɛ n'a daminɛ joona joona caman bɛ yen nɔ n'a yɛrɛ b'a fɔ mun ma survivantes u tilala k'u ka adamadenya kɛ n'a ye musomisɛnninw bɛ yen nɔ u ye cancer du sein sɔrɔ u kɛnɛyara u y'u ka denbatigiyaw kɛ hali mɔgɔ t'a dun la fo n'u yɛrɛ b'a baro fɔ mɔgɔ ye donc halisa n'an ye ɲɔgɔn sensibiliser o b'a to ko caman a bɛ bɔ a la n'an y'an fara ɲɔgɔn kan bi ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka taa yɛrɛ lajɛ i b'i yɛrɛ lajɛ campagne ala ka a kɛ campagne wasalen ye halisa ala ka dɔ fara jamana mɔgɔw ye labilali min kɛ walasa malidenw ka se ka kɛnɛya sɔrɔ f'i sigiyɔrɔ la halisa ala k'o sabati an bɛɛ ye an bɛɛ k'an fara ɲɔgɔn kan bon n'a bɛ fɔ min ma cancer hali n'a ma gɛn ka bɔ a ma caman ka bɔ a la parce que marali a bɛ fɔ bana minnu bɛ se ka éviter cogoya caman na a ma se fo a k'i faga n'a dɔnna joona solution bɛ se ka sɔrɔ a la donc bɛɛ ni ce i yɛrɛ ye ala ye mɔgɔ minnu garisigɛ kɛ bana ye halisa ala ka kɛnɛya d'u ma ala k'u ɲuman bɔ a la ala m'a se minnu ma olu ka t'u yɛrɛ lajɛ ala k'u kisi a ma an bɛ foli kɛ cɛw fana ye n'i y'a mɛn muso ye farinya ka taa dɔgɔtɔrɔso la an b'a ɲini cɛw fana k'u da don a la u k'a fɔ a bon nin ye bon kalo ye e y'i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ wa e tɛ n'i yɛrɛ lajɛ yan a ka ca ala fɛ ne cɛw y'o fɔ muso caman bɛ timinanja k'o kɛ i fɛ halisa ala k'a ɲɛ ka d'a ma a kɛ to b'a la donc ala ka kɛ ni ka kɛ bon baara daminɛlen Mali seleke 4 bɛɛ la. Octobre rose kalo kelen de don mun consacrelen don cancer kɛlɛli de la donc dépistage bɛ kɛ fan bɛɛ sensibilisation bɛ kɛ fan bɛɛ donc o de la vraiment nin kalo in importance ka bon kojugu ne bɛ se k'a fɔ aw ɲɛna dɔ bɔra journaliste dɔ bɔra ka cancer ko kalama octobre rose dɔ de senfɛ n b'a tɔgɔ fɔ yɛrɛ fana parce que a yɛrɛ b'a fɔ yɔrɔ bɛɛ Kunbaba an taara a ka plateau de kan ka taa sensibilisation kɛ san joli an n'a b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ don dɔ la a sera k'a fɔ ten ko ke pourtant k'ale nɛn ka di nin fɛn in na ko ale tɛ kan k'a yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ an bɔra yen dɔrɔn Kuma taara ka taa a ka so kɔnɔ ka duloki bɔ k'a sin sɛgɛsɛgɛ a y'a sɔrɔ kuru b'a sin na a y'a dɔn comme ça de ko k'a ye cancer b'a la donc voilà l'importance d'Octobre Rose parce que tuma bɛɛ campagne bɛ kɛ tuma bɛɛ sensibilisation bɛ kɛ mais Octobre Rose de fanga ka bon quoi donc n b'a ɲini musow fɛ ni octobre kɔnɔna la bɛɛ k'i jilaja k'i ka t'i ka dépistage kɛ Mali muso a bɛ kan ka kɛ yɔrɔ bɛɛ k'i jilaja ka t'i ka dépistage kɛ o de ɲɔgɔn tɛ koyi bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye cancer nin ye zone de ye i bɛ se ka san 15 kɛ n'a ye a b'e la e t'a dɔn fɛn min don donc dépistage dɔrɔn de bɛ se k'a dɔn fɛn kelen min don donc bɛɛ ka t'i yɛrɛ tɛ dépister wa mun faralen b'a ka ɲina n'o ye denmisɛnninw ka vaccin ye ko denmisɛnnin san 10 k'olu ka vaccin donc bɛɛ k'i jilaja ni denmusonin bɛ mɔgɔ min bolo mun bɛ san 10 kɔnɔna na nana ye i ka na vaccin k'a la a b'a éviter cancer ma don jan na.
o hukum kelen kɔnɔna na halisa kɛnɛya ko nasira fɛ an ka dugu min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko koro ni ale bɛ bajangara fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko o jamana kɔnɔdenw bɛ fɛn min kɔni kɛnɛya ko gɛlɛya la nin wagati kɔfɛlen in na barisabula fɛn min kɔni ye sɔgɔsɔgɔ sidɔnbali ye o bilalen bɛ dugu kɔnɔna na mun ni a kɛlen bɛ kamanagan ko ye ni a bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ ni jamana kɔnɔdenw bɔra ka damakasi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmaaw ye k'a yira k'a fɔ ko u b'a fɛ fɛn min kɔni ye wulikajɔ o ka se ka kɛ ka se ka fɛn min kɔni baaraw bila sen kan a ka dɔn ni sɔgɔsɔgɔ min ni o binnen filɛ dugu kofɔlen in ka sɔgɔsɔgɔ in yɛrɛ ba bɔra min ale ni a bɛ togoya min na ɲɛdɔn ka se ka kɛ a banakisɛ yɛrɛ la togoya min na u ye o welewele da kɛ walasa fɛn min kɔni a bɛ ka carini min kɛ dugu kɔnɔna na dɔ ka fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ o la togoya min na o sɔrɔla o fɛnɛ kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni ekolita o baaraw ye an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye jɛkuluw ye olu yɛrɛ fɛnɛ ye wulikajɔ kɛ ka taa orphelinat la mun ni denmisɛnnin minnu ni masako gɛlɛya bɛ olu la olu bɛ lamara yɔrɔ min na ni o ye orphelinat Nelson Mandela ye an b'a fɔ ko association min ye wulikajɔ kɛ ni ka taga fɛn min kɔni ye kalankɛminɛnw ka o ta ka o di ni denmisɛnnin kofɔlen ninnu ma walasa u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ kalanko nasira fɛ ni o association tɔgɔ ko association des jeunes arabes du Mali olu yɛrɛ fɛnɛ kɔni o wulikajɔ kɛ an wulila ka taa o baaraw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tamtam TV jabarani maaw kun bɛ o kɛnɛ kɔnɔna na a tɛmɛna togoya min na an ka jɛni ka an ɲɛmada o fɛ. Vraiment n ye Lions Club reçoit bi ani n balima tɔw association des jeunes arabes aw bɛnna ɲɔgɔn ma bi nin b'a yira ne na k'a fɔ ne kelen tɛ nin baara in na dɛmɛbaga caman b'an na mɔgɔ caman bɛ yen mun bɛ an jukɔrɔma don don ne kɔntannen ba don bi parce que n kelen tɛ ka nin kɛ n kelen ta tɛ den ninnu ye. N'i y'a ye jama bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi denmisɛnnin ko de don sinon ni ne kelen tun don mɔgɔ tɛ se yan. Fɛn ɲɛji bɔra o fɛn fɛn ɲɛji ma bɔ o je suis sûr et certain que tout de suite a kasilen ɲɛji bɔra bɛɛ la mun ta binna o mun ta b'a ɲɛ kɔnɔ hali bi o mun y'a essayer k'a retenu o ɲɛji b'a bɛɛ kɔnɔ donc tout ce que je peux dire. Merci à tous les clubs Lyon et Léo et nos enfants jeunes arabes. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ kunnafoni kuncɛla farikolo ɲɛnajɛ ko nasira fɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye dolanci ɲɔgɔndan belebele ko o bɛ ka kɛ anw fɛ yan nɔ ba Maliba kɔnɔna na ni an ko a ma ko IFAO zone A ni o dolanci baaraw olu nun donna kunun ko fɛn min kɔni ye an ka dolanci kɛnɛ min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Mamadu Konate k'a yira k'a fɔ ko an ka samata sɛgɛ mun bɛ yen nɔ ni olu si b'a ta san 10 ale ni 7 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la ko olu kɔni ni Libéria ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min kɔni ye dolanci kɛnɛ kan mun ni an ye bɔgɔ kɛ Libéria ɲɛ la 6 ale ni kanangolo k'a yira k'a fɔ ko o baara minnu ni olu bilala sen kan ko o nun don togo ɲana an ka samata sɛgɛ denmisɛnninw fɛ barisabula k'a yira k'a fɔ ko u ye wulikajɔ kɛ o hukumu kelen kɔnɔna na an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka ɛgliw ye ni o ye samata sɛgɛ kumabaw ye ko olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ u ka labɛn na diɲɛ seleke naani dolanci baara mun ni o bilalen bɛ sen kan san 2020 ale ni 6 nataw la o ɲɛbila baaraw hukumu kɔnɔna na ka u ka fɛn min kɔni ye dolanci baaraw ni ka olu bila sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dege karamɔgɔ ale kɔni ye a ka lisi ɲini ka o bɔ dolancila minnu sen mina ye nin dolanci ko kɛnɛ ka o da bɛɛ lajɛlen kulo kan o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan an b'a fɔ ko nin bɛ dansigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabarani kan k'a fɔ ko ka aw sɔgɔlen to an na ko fɛn min kɔni ye kunnafoni ko nasiraw fɛ ka o walawala k'o di aw ma to dun kan jɛlen na ko o tɛna kɛ maa si de kelen negela ye ka kɛ ni an ka fɛn min kɔni ye kunnafoni di so bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wasalam.